grâce à vous le Mali la bon na yo jo andra me na nyangami voilà c'est ça maru kelenga OK amena sigi yoroka ni hajaru aswadi o walidu bun mughira qur'ana e mamin toya ka mamin neni o tigila mogo kilra farasisa alkaba chili seydul aram kelen kana woyoba minana ni alkaba chira mogo misira ka kariya k'a fɔ ko ka alkaba jɔ o de walidu bun mughira ale kelen ka wuli kuma mina k'a baara daminɛ kabila dɔw kun bɛ olu kun sirannen don mais u kila kana tugu ale kɔ sisan nɔ k'a baara daminɛ donc cɛ tɔgɔ fabtada abiha alwalidu bun mughira al-makhzumi wattaba'u nasum lamma araw annahu lam yusibu shay'an u kelen k'a ye fɛn ma k'a la u tugura kɔ sisan ka baara kɛ ka alkaba jɔ k'a jɔ fo kana se yɔrɔ jumɛn ma fo tuma min na a jɔra ka se a hakɛ la hakɛ min kun ka u kun kelen bɛ ka hakɛ min ɲini a tɔ tora sisan nɔ ajar aswadi bɛna ta cogo min na k'a pose ɔ kabila minnu farala walidu kan ka baara kɛ olu kabilaw de nana fɔ ɲɔgɔn kɔ sisan nɔ ikhtalafu u fɔra ɲɔgɔn kɔ mɔgɔ jumɛn de bɛna fara in ta k'a da o bonya bɛna di kabila jumɛn ma olu la ka fara bila pilasi la o bɛna kɛ cogo di واستمر النزاع 4 ليال أو 5 sosoli nana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ fɔnkɔɲɔgɔnya nana jidi tile 4 fo ka taa se tile 5 ma washtadda hatta kada an ya hatta kada ya tahawalu ila harb dɔ bolo k'ale ye sanfɛfɛ dɔ ye dugumafɛn mankan nana gɛlɛya ka fɔnkɔɲɔgɔnya jidi kosɛbɛ jamana o jamana kɔnɔ ni tiɲɛ acceptelen tɛ a ma nɔgɔ développement ka gɛlɛn parce que fo a kun bɛna kɛ fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ kuma mun ka didi ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn nɛgɛ ka ɲɔgɔn bilasira jugu ni fɛnw a bɛɛ tɛ se ka ko ye n'an y'a ko an bɛ taa halisa mɔgɔ tɔw bɛ fɛn min na anw bɛ traîner la halisa a ma nɔgɔ dɛ n'a taabolo de kɔni nin bɛɛ bɛ nin ma ni bɛɛ y'i ma Mali bɛ kɛ cogo di ni mɔgɔ ye kuma minnu fɔ a ye mɔgɔw ka kumaw ta a ka ɲumanw analyser a ka baara kɛ n'o ye mais ɲuman foyi tɛ ta ni juguman kɛra dɔrɔn an b'o réaction de bɛ joona joona donc ça veut dire que état de jamanadenw na mais juguman ni min ye juguman kɛ o de bɛ o réaction de ka teli ni ɲuman ye ni bɛɛ taara juguman sira kan a tɛ ɲa dɛ Mali laban bɛ ci dɛ o dun da man di mɔgɔ si la fartaduhu u jɛra ni a ye u ka kiri u ɲɔgɔn cɛ washa Allahu ko ala jɛna n'a ye o ye kitabutigi ka kuma ye an yakuna zalika rasulu ko mɔgɔ min kan ka fara da ko ka kɛ Muhamadu ye falamma ra'u hatafu ko kɛlen ka Muhamadu ye u y'a wele hazal aminu ko nin ye danayatigi de ni Muhamadu radaynahu an jɛra ale ma kosɛbɛ haza Muhammadu ko nin ye Muhamadu ye wa an filɛ nin ye bi an kami to Muhamadu ka mawludu de la fɛn min kɛra kɔnɔ an bɛ k'o de ɲɛfɔ silamɛw an bɛ k'a ɲɛfɔ maliyɛnw an bɛ k'a ɲɛfɔ na walasa a ka miiri dɛ k'a fɔ a fɔcogo la nka na aw yɛrɛ kisa in lamɛn aw yɛrɛ hakili bɛna ko dɔ di aw ma k'a sɔrɔ an ma fɛn fɔ aw ye mais nin ye alikaba jɔli kisa ye falamma intaha ilayhim kuma min na u nana laban ale Mamadu ma sisan wa akhbaru ul khabara u nana kana information d'a ma anw bɛ fɛ i kana alikaba fara in de da talaba rida'a fawada alhajaru k'a a kana a bɛ fɛn min meleke u kan na dɛ kana bila in donc arabu b'a to k'a da u kan na a ye o bɔ sisan k'o di fawada alhajaru wasata k'a ye fara ta ka bila a camancɛ la fara tara ka bila a camancɛ la a ye fara ta ka bila a camancɛ la wa talaba min ru'asa il qaba'il a y'a ɲini kabilaw ɲɛmɔgɔbaw fɛ mutanazi'ina minnu kun fɔlen don ɲɔgɔn kɔ fara in ko la an yumsiku amsaka yumsiku an yumsiku jami'an k'u bɛɛ lajɛlen ka ale ka a fara dalen bɛ ale ka Kanada min kɔnɔ nin ye dɛ y'a faamu k'u bɛɛ lajɛlen ka a tarafu bɛɛ ka a partinin dɔ minɛ wa amarahum Mamadu y'u yamaruya an yarfa'uhu u k'a kɔrɔta u y'a kɔrɔta hatta iza awsaluhu ila mawdi'i fo ka t'u se hajar aswadi bilayɔrɔ la akhaza biyadihi Mamadu y'a minɛ a bolo la bon ni mɔgɔ ninnu fɔlɔfɔlɔ u bɛɛ tun bɛ jo de bato u bɛɛ tun bɛ hajar aswadi de bato mais ale yɛrɛ filɛ a bɛ nin fɛn na mais nin y'a sɔrɔ kira ma kɛ nin kɛra k'ale to san 35 la u bɛ ka culture min kɛ u bɛ ka baara min kɛ ale yɛrɛ filɛ nin ye o baara la fɔlɔ
donc an t'a fɔ k'a ye jo bato mais fila kɔni bɛ jo batolaw ka culture u bɛ ka baara min kɛ k'u ka ajaru k'a protéger Mamadu kɔni bolo filɛ o la nin a bɛ k'o kɛ an t'a se ka fara o la dɛ voilà c'est pour tanti an y'a fɔ hata iza awsalu fu na se a bilayɔrɔ la mawdihi a bilayɔrɔ akhaza u biyadi kira yɛrɛ y'a minɛ n'a bolo barikaman ye fara in o y'a sɔrɔ ala tun tɛ bato a kan dɛ fawada'u fi makanihi a taara ka taa fara in bila a place wa haza halun kitabu ko nin ye solution ye hasifun radiya bi il qawm ko ye solution ye comme peuple bɛɛ lajɛlen a ka kabila ni mɔgɔw bɛɛ lajɛlen jɛra ni o solution ye voilà wa kasurat bi quraishin nafaqata donc dépense min ni fɛn minnu kɛra la tayyibata a kurushu de y'a bɛɛ lajɛlen fɛn bɛɛ kɛ a baara danna kurushu de la wa akhraju min ji'ati shimaliyatin u y'a bɔ kɔrɔn fanfɛla la na'wa min sittatil azra'i nɔngɔmanye 6 y'a ye u y'a bila ka taa o fanfɛla la wa hiya allati tusamma bil hajar al hatim ko de bɛ wele ko hajaru ya ko hajaru hatimu a bɛ wele ten wa rafa'u ku y'a kɔrɔta babaha ka a da fɛnɛ kɔrɔta min al ardi ka bɔ dugukolo la u y'a da kɔrɔ li an la yadkhulaha illa man aradu mɔgɔ si kana don a kɔnɔ fo na mɔgɔ min jara olu yɛrɛ walamma balaga al bina'u 15 zira'an o kuma so in jɔli nana se y'a faamuya nɔngɔmanye 40 ma tuma min na 15 nɔngɔnyɛma 15 binan tere 15 zira'an saqafuhu ala 6 a'amidatin u nana fɛn k'a la sisan ka toit k'a la ka o toit ninnu u ye n t'a dɔn a b'a fɔ min ma u bɛ fɛn min jɔ plier u ye plier min don a la o ye 6 a'amida o ye plier 6 de ye wasaratil ka'batu alkaba kɛra ba'da intihaiha voilà ba'da intihai nin bannen kɔfɛ tuguni zata shakli murabba ko nin de kɔfɛ ko alkaba ye forme 4 carré ta balaga irtifa'uhu a hauteur o kɛra 15 mètres wa tulu dil'uhu allazi fi al-hajar donc à côté min bɛ yen nɔ ni ajaru aswadi bɛ o la muqabilu lahu min bɛ bɛn a ma 10 o ye 10 mètres wal hajaru ani fara yɛrɛ mawdi'u ala irtifa'iha y'a ye a bɛ o bilalen bɛ yɔrɔ min na 50 hamsa u y'o kɛ ko bon n t'a dɔn nin ye 50 de ye quoi u y'a kɛ 50 ya irtifa o kɔrɔta ye 50 ou bien 1 mitran peut-être a bɛ sɔrɔ 5 de quoi c'est de 5 à 1 ya min ardiyati ka bɔ dugukolo la mutafun u bɛ munumunu bɛ kɛ wa dil ulazi fi babun ani a côté min bɛ yen nɔ ni da bɛ o yɔrɔ la muqabilu la o min bɛ bɛn fara in ma isna ashara wa min ba o ye mètre 12 ye wa ba baha ala irtifa'i ko wa da in fɛnɛ ka mitraine o bɛ bɛn mètre 2 ma min al ardi ka bɔ dugukolo ma bon ninnu ye géométre de bɛ se ka ni a tɔgɔ minnu bɛ carte bɔ olu de bɛ se ka ni explication di ka ɲɛ kosɛbɛ quoi donc nin ye babu ye kira bangeli hukumu kɔnɔ ni kamitu ye nin sɔrɔ aw yɛrɛ ka livre kɔnɔ k'a ɲɛfɔ alikaba jɔra cogo min Walidu bun Mughira ani mɔgɔw fɛ donc Tunga TV ni wagati n'a cogo ta an kan k'an da don Walidu bun Mughira la parce que ale Walidu bun Mughira n'a tɔgɔ bɛ kuranna kɔnɔ ni Kureshiw kun ye ale yɛrɛ de ci ka taa Muhamadu ma donc nin b'a yira k'a ni Muhamadu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ale fɛnɛ shairu kun don poète ba fɛnɛ kun don tuguni a bɛ voyager a bɛ fɛn caman dɔn ale de tun b'a fɔ Muhamadu ɲɛna k'i bɛ ka fɛn minnu fɔ nin ko c'est le conte des anciens ale Walidu bun Mughira ana yulaqabu bi abi Khalid Sayfullah al-Maslul ibnu Khalid Sayfullah al-Maslul ko ala ka bamuru tun b'a wele ten don kana ma'rufan a kun dɔnnen don wa inda min al awladi wa den minnu tun b'a bolo Saghil wa Imar wa Hisham wa Walid olu tun y'a denw ye Walidu bun Mughira denw ye olu de ye Saghil
ya Sagal wala Sagal wa Imar wa Hisham wa Walid wa kana ma'ruf akun donne de ko sebe annahu kana yaksu al-ka'bata ale Walid bun Mughira de ale de me al-Kaaba pari yaksu al-ka'bata aman ale me al-Kaaba pari ya aywa d'accord c'est ça merci beaucoup Mohamed sebe Cheikh Sofi merci beaucoup ati doye kitabu in togo sebe AS est fier merci beaucoup voilà donc c'est ça Walid bun Mughira ale de kume al-Kaaba pari ka al-Kaaba habillé ka ɲɛ kosɛbɛ ni cɛ min filɛ nin ye ni ne kume nin kɛ al-Kaaba la n'ale y'a al-Kaaba pari san kelen y'a faamu wa alul Maka magankaw fɛnɛ yaksu aman olu fɛnɛ bɛ al-Kaaba fɛnɛ pari san wɛrɛ donc b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ten parce que a jɔli la ale baara k'a la ale de a kun binna ale de kɛra mɔgɔ fɔlɔ min fɛngɛ wa kana yut'imul hujjaj mɔgɔ minnu kun bɛna hiji kɛ al-Kaaba la ale de kun bɛ dumuni di olu mɔgɔ ninnu ma wa kana ya mushfiqan a kun bɛ hinɛ ya'rifu shi'ra a bɛ poésie dɔn wal asatir asatiru ye mun ye ani les contes a b'a fɔ min ma comment dirais les fables ziri ninnu quoi les comment on appelle mythe la mythologie a kun bɛ o dɔn kosɛbɛ wa kalam al arab mais arabu ka kuma dɔn kosɛbɛ a kun bɛ kuma dɔn arrafan wa a kun bɛ dɔnni fɛnɛ kɛ tiɲɛ dɔnni tun bɛ a la i n'a fɔ Buguri kana katiban il était un écrivain wa qari'an a kun bɛ lecture fɛnɛ kɛ wa kana ya'rifu al kalam a kun bɛ kuma dɔn wa kana kuhanan a kun bɛ tiɲɛ fɛnɛ dɔn an b'a fɔ ma ko Buguri o cɛ min filɛ nin ye karamɔgɔ Tunga TV arsala ul mushrikun ko magantigiw bɛ minnu wele ko mushriku olu de Walid bun Mughira ci ka taa Muhamadu ma k'a ka taa kuma Muhamadu ma ya aisu Quraysh innaka a ko a nana ale nana Muhamadu ko Muhamadu ko Quraysh ye ci ka na i ma k'u bɛ k'u plaît i la k'i bɛ k'u ka alaw i bɛ k'u ka alaw dɔgɔya y'a ye i bɛ ka fɛn min f'u ka alaw ma a man d'u ye alihatina hatta iqtara'a y'a ye ko mais k'u ko kana proposition kɛ e Mamadu ye in shi'ita ko n'a jari kan bɛ kɛ masakɛ ye n'a jari ye an bɛ wari d'i ma n'a jari ye an bɛ an ka kabila arabu muso c'est-à-dire hɔrɔn muso kulo bilen 10 an b'o furu i ma zawajnakahunna an b'olu furu i ma faqala lahu Muhamadu kama a tilalen kuma la kuma ko i tilala ko awɔ k'i sigi Walidu y'a sigi a nana ni kuranɛ aya ye sisan o kuranɛ aya in Muhamadu de bɛna o kuranɛ aya in kalan Walidu bun Mughira kan ko Walidu ko o lamɛn donc ale ni mɔgɔ min jɛra mɔgɔ mun y'ale suwaji k'ale ka al-Kaaba fɛn sigi dɛ fara in sigi dɛ ale bɛna fɔ olu de ɲɛna sa k'ale kɛra kira ye quoi donc suratu n bɛ wele kuranɛ kɔnɔ ko suratu Fussilat sura 41 i y'a faamuya Muhamadu nana o sura in de kalan ko Hamim a ko tanzilu minar rahmanir rahim ko ni kitabu in tanzilun ko jigi fɛn de don minar rahmanir rahim ka bɔ arahman arahimu yɔrɔ la arahmanan ani rahim k'a bɔra olu yɔrɔ la donc n'an b'a fɔ ma ko hinɛ ko jinɛ hinɛ masakan lara hinɛ alors que arahmani ye boli ye arahimu fana ye boli ye mais nin fɔ cogo in na tan mɔgɔ minnu olu t'a dɔn i y'a faamu k'a bɔra olu yɔrɔ kitabun ko de don Fussilati ayatu ko aya minnu b'a kɔnɔ a verset ninnu Qur'anan arabiyan k'a jiginna a arabu kana ma le qawmin ya'qiluna k'a fɛsɛfɛsɛlen don a détaillé don arabu qawmin ye ya'lamuna kana wala kan de ka kan walasa u ka a ko bashiran wa naziran a ko nisɔndiyali kɛ a bɛ bagabagali kɛ fa a'rada aksaruhum fa
Amen.